Voilà, Gausu ambesi kana kuma sokono. Obike. Gausu nanzi gina kana. Kosobe. Angoroke babeka aname. Chambali gimbayera. Gimayra. Chambali bifoka wani nyimondo. Ka gimayra. Minye awaikado kone kwa gimbayera. Kosobe. Farafi deundu. Awo. Minu mbeka farafina kuna wulo. Kosobe. Minye faso deundu. Chen. Minu mbeka faso yin kuna wulo. Ali. Chambali gimayra. Gimayra. Bifoka wani nyimondo. Ka gimayra. Odi ato ni nanzara ukoko ube chambali bismillah nye dongodu. Nebe insiki ka kono. Sabu chambali bi minfo. Kosobe. Abi na fasi kilen kumengono barakandi. Chen. Ukuma chambali gimayra. Gimayra. Ambe do ukai. Obike. Akande meddo wula Kosobe. ikado angoro du Awo. kuni chesiri Kosobe. lu fe ndamene awnye Okera. awn bi fe kan se ndaw se ndaw Ali. anu ka tanyu ambulo Kosobe. sabale bi fu Ka gimayra. no te ufana uka do ke yande Akera. Sikata la wuli baldo. sabale gimayra Kosobe. uka du ke Okera. anga fuli buye Wuli baldo. Ibrahim watara Kosobe. anga fuli bay Ka watra. nyete nga tungara dila Ha? ito ama Amana flo. yera nyuma na kito Ndo ama amando amana. Abinao. Alebinao. ala kabe Espagne Ngabina. beka fo kulubali Kosobe. ndo awaikado kuna funi ambe do akono minyi awaikado fo so dun anga fuli baw bela jile ambulo flabe ango awye kuna funi yansi kunyi awaikado aunta itloyin aunta yele mama nture akuma mbe ndo awaikado akuma na sebe ngono sebe minango amako nouvelle horizon akula kana balia mali kono ya no kerengere ni yala aunga faba kono no be bamako kufo ako États-Unis ambassade mimbe aunfa ndo awaikado aliko ni kelembe ka kungambo kungami ngono na awaikado akanga njika angan chugodo sabu ni wati laba nunko nana binga ni wali atigila mo ndoko ku kunjimbe yoro mima oyibo mo ko kwa laba chugodo o kausa kosobe nonde ndoko ku be feka bunteni ke anya shimbo mo ko dima ko ni jetimine ke sasa zuni obe États-Unis obo kofo luka ambassadeur mimbe an fe no be awaikado baba maliba ngono kwa le ko ni bora katabale kungambo tabale kungai awaikado otidore ko attentat terroriste awaikado ku be kala bon so wadi kanyeshi anga ba maliba be minungo nana dugu mimbe no baka awaikado kunsho ma odebe bomako odebo kofo akode strategela minye ningu imbela jerele bai kafo awaikado uye ningu kuma nu ga nyoko na mfo abi wati dama dama obo mabe obitoka ni mfo amasadi mimbe anfa ale konia awaikado amerika umbela jire wele umana ke nyi yoro uku chugodo sabu yoro minumbe ni awaikado bingani wale atila mo no buka 7 de ngono no be feka bingani wale atakanye shuma abe awaikado ambasadu abo lukofo yoro minumbe no ye mali yere ka baraka yorowi abu lukofo abe anga aéroport banu abu kofo minyi hotelu abu lukofo ani restaurant fo kata se minyi awaikado club le no be européen kofo luka cha fami nu fe ndo abu lu chama abu lukofo ambassade mimbe na be americain ka ambassade kofo ay ni tabale ngushika ni chika indi akera juengalo klitani woro o yekunu ye angoro akoni ajetemene minyi awaikado kalu sabakono awakalo sawakono ninye awaikado ashinye nani nandi awaikado Amerika ambassade abajira na kafo terrorisu kunshine mbe yoro mimako ye awaikado bomokoye akuni ajetemene maliyen diun awaikado angoni wulila ambe ninkibari anyume dowrete kufanga anchugo don anga njantu akodi strategela ami awaikado dogo kunduru awaikado yanuche ikado kafo kuma chama be okunvora ajira la kafo minya awafaso do yani ningafo jamana nyama minumbe anguna du yere wulika joke wati temene una anyafo ya abi wati dama bo du ya jira kafo awaikado luko nubu chesiri ka laje lakana bise ka buli yoro chama ve chugumi ni strategela anga finitiku ko ni kera ka aéroport ka se ko sonjo mi yesiti administrative no ye awa ministru no ka gouvernement chama rube yoro mina kero kafo uyolu awaikado yoro chama sonjo temene ngo ka buyi ni jate mineke bon dunda ani boda bon sabab bela jili uyolu fana se ko sonjo ga halibi ko do faraka minya awaikado kibari ko ni anga na négliger yedu anga na mogusa ka so kai anga tan chula ngauna tabe anga njantu akode strategela America ambassade awaikado uluko ni yajira juma do kolo kli woro san 2022 ko bena mekaluma ndo awaikado ya ataki do ko kunganga ke anve jamana ngonna ga yenu che anga che dum ujo yoro utemene ngo do yoro fotuguni minte oshiye gambi balika na minyi kunu sa minyi awaikado ambassade ayajira kafo ataki awaikado American ko ambassade ako ataki do la benedu abina nyeshi awaikado anga jamana ima minyi gouvernement o jabalo chamambe ku be fekulu sozo o temene ngo kabuyi ka kieni takanyeshi anga aéroport uma yoro mirumbe ni occidentaux no ndara club le no bita yoro minuna ananyo anachama o de kama American ya jira
u ka mɔgɔw la k'u k'u cogo dɔn k'u senda yɔrɔ k'olu dɔn u k'u farati nka nin ko bɛɛ lajɛlen na Amérique labɛnnen don nin kama koyi sabu cɛdenw b'u bolo minnu sɛbɛkɔrɔ labɛnnen don maliyɛndenw b'o la minnu labɛnnen don awɔ i k'a dɔn ni a ko cin jogi cogi i k'a dɔn k'a fɔ o b'a sɔrɔ olu wulila i k'a dɔn k'an ka se ka lakana min boli k'o boli o kumana anw ka fasoba in kɔnɔna na an fana bɛ min fɔ o de ye jamana ɲɛmaaw ye u k'u cɛsiri u ka wuli ka jɔ kɛ min bɛ se k'a to awɔ i k'a dɔn lakana hali bi o bɛ boli cogo min Bamakɔ kɔnɔna na n'o tɛ dɔgɔ waati tɛmɛnenw na ni hakili b'a la Bamakɔ yan anw yɛrɛ fɛ yan ninnu ye wuli ka jɔw kɛ ka awɔ i k'a dɔn attaque caman o ta ka ɲɛsin awɔ i k'a dɔn anw ka Bamakɔ ma min ye awɔ i k'a dɔn n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ awɔ Bamakɔ yɔrɔ caman bɛ yen minnu attaquera kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'i ko i b'a lajɛ i b'a hôtel Radisson i b'o kofɔ o kɛra awɔ i k'a dɔn novembre san 2015 o tɛmɛnen kɔ o kɛra sababu ye maa 20 olu bɔnɛna u ni na o bɛɛ tɛmɛnen kɔ nord sud o fana attaquera o kɛra awɔ i k'a dɔn mars kalo san 2016 o fana tɛmɛnen kɔ restaurant min bɛ yen n'a filɛ ni rue Princesse la n'a bɛ wele ko awɔ i k'a dɔn terrasse o fana attaquera o kɛra cogo min o ma dogo maa si la o kɛra mars kalo san 2015 min ye campement Kangaba min bɛ ba kɔfɛla in na nɔgɔ bingani waleya tigilamɔgɔw ye bingani ta ka ɲɛsin o fana ma o kɛra le 18 juin san 2017 nin fɛn fɛn filɛ nin bɛɛ awɔ i k'a dɔn groupe minnu bɛ yen n'a bɛ terroriste kofɔ n'o ye nin bingani waleya kɛ nka kab'o don fo bi kuma o kuma min mana fɔ ko ninnu bɛ fɛ ka wuli u bɛ fɛ ka bɔ u bɛ fɛ ka fɛn o fɛn min kɛ o b'a sɔrɔ min ye awɔ i k'a dɔn anw ka cɛdenw u ye misijugu ta gere ma o tuma an bɛ dugawu kɛ yarabi hali bi ala ka awɔ i k'a dɔn a ko kɛ o cogoya kelen min bɛ se k'a to anw bɛ kisi cogo min Nouvelle Horizon dɔgɔ nin y'u ka babu ye Mahamani Ture awɔ i k'a dɔn i bonya b'a la ale ka fasiri don Marima i ka ɲɛmaa bonya a diyara n ye maa lasɔminen o ye Suba ye ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni soit de Bamako n bɛ bɔ ni a ye Omar Angoyiba ɲɔgɔnnakɛ a kumara ɲɛma a y'a jira k'a fɔ ko mun ye base militaire mun n'o bɛ Mali tɔgɔla Minakakaw fɛ yen n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye Barikani ale ye o base militaire k'a tile di anw ka lakanabaaw ma ko siga tɛ fɛn mun na ko ni Irisiw ka kɛlɛkɛcɛ an bɛ don min na ko bi o base militaire mun n'a bɛ Minakakaw fɛ yen i bɛ na ye k'a fɔ ko kibaruyaw kɔni sɔrɔla ko mun ye Irisiw ka kɛlɛkɛcɛ minnu n'olu bɛ anw fɛ yan ɲɛma k'u kɔni taara u dagayɔrɔ kɔni bɛɛ daga in kɔnɔna la mun ye fasirikɛba ye n'o de Umar Angoyiba ye a ko nin bɛna kɛ mun ye baara belebele mun n'a bɛ kɛ sababu ye an ka jamana kɔrɔnfɛn fan minnu bɛ yen ɲɛma n'a bɛ Bamanciw tigɛ kɔnɔ k'a bɛ se ka minɛ ka bɔ Bamanciw tigɛ o kɔnɔ cogo min na mun ye Umar Angoyiba a y'a jira k'a fɔ ko mun ye tile 2 tɛmɛnen kɔfɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye Faransi kɛlɛkɛcɛ minnu n'olu tun b'an ka jamana kɔnɔ n'an ko Barikani u ka base militaire minnu n'a bɛ Minakakaw fɛ yen ɲɛma i bɛ na ye k'a fɔ k'u ye a base militaire ka a tile kɔni di an ka sɔrɔsilakaw ma an bɛ don min na ko bi nka mun ye Umar Angoyiba ye a ko kibaruya kɔni sɔrɔla k'a fɔ ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko nin dagayɔrɔ in ko a dira an ka lakanabaaw ma i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Irisiw ka kɛlɛkɛcɛ minnu n'olu bɛ an ka jamana kɔnɔ nin waati na n'u bɛ ka an ka sɔrɔsiw ni k'u kalan kɛlɛ la ni ka formation ɲuman ni k'u di an ka sɔrɔsiw ma ɲɛma u dagara kɔni taara bɛn mun ye nin Minaka base militaire o kɔnɔna u la a ko i bɛ na ye k'a fɔ k'u ni kɛlɛkɛminɛn caman de ɲɛma k'o de taara don nin base militaire o kɔnɔ laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye fɛɛrɛ ni dabali bɛ se ka tigɛ cogo min na mun ye Bamanci minnu kɛlen bɛ ka taa daga ka a bila mun ye kɔrɔnfɛlamaw da la u bɛ se ka wuli ka bɔ u da la cogo min na Fatirikɛ b'a ka fɔ la a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ a bɛ ni kana kalo damadɔ bɔ mun ye Minaka yɛrɛ a n'a nɔngɔndugu bɛɛ lajɛlen i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Bamanci jɛkulu mun bɛ n'an k'a ma ko État islamique ɲɛma k'u ka wuli ka jɔ fanga bonyalen don kosɛbɛ nin yɔrɔ kɔfɔlen in na wa u ka laɲini yɛrɛ tɛ dɔwɛrɛ ka taa yɔrɔ kɔfɔlen n'a bɛ Minaka n'a nɔngɔndugu ninnu kofɔ ɲɛma ka taa o k'u dagayɔrɔ ye o de hukumu kɔnɔna la k'i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye kɛlɛ caman ko o kɛra u négocier ni ɲɔgɔn cɛ hali dɔgɔkun tɛmɛnen na k'u gaciya ka taa fara MCA ani an ka lakanabaaw k'u ye masala ka sɔ ka a kɛ ta la ka Fatirikɛba ka fɔ la mun ye Irisiw ka kɛlɛkɛcɛ minnu filɛ ka t'u dagayɔrɔ kɔni bɛn ni kan kɔnɔna in ma an bɛ don min na ko bi ɲɛma ko a kɔni bɛ ka sababu ye mun ye État islamique n'a bɛ diinɛ marifatigi ninnu kofɔ laɲini mun kun b'u kɔnɔ ka laɲini ka bɔ ka bin ji la ten cari Fatirikɛba ka fɔ la a ko in kɔni ko a bɛna gɛlɛya fo k'a fɔ ko a bɛ gɛlɛya o sababu kɛ mun ye nin kɛlɛ mun n'a bɛ senna nin waati in na n'a bɛ terroriste kɛlɛ kofɔ an ka jamana kɔrɔnfɛn fan fɛ k'i bɛ na ye k'a fɔ ko kɛlɛ fɛnɛ don kɛlɛ mun na a kunnafoni n'a a nafa o ka bon kosɛbɛ a espionnage ka maaw den filɛtiri fɛ ko o nafa k'o ka bon kosɛbɛ o de hukumu kɔnɔna la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye Barikani kɔni bɔra ka nin base in ka a di an ka lakanabaaw ma n'i ma k'i bɛ na ye k'a fɔ ko Barikani kɔni ko a bɛ n'i tulo kɔni k'o da filɛtiri la ka ko ninnu jateminɛ o de hukumu kɔnɔna la n'i ma i bɛ na ye k'a fɔ ko janto yɛrɛ n'a ko o kɔrɔcogo k'o ka ɲi kosɛbɛ o de hukumu kɔnɔna la hali bi Fatirikɛba mun ye Umar Angoyiba ye a y'a jira k'a fɔ ko hali waati mun na Faransɛw kɔni u bɛ nin base in k'a tile di an ka lakanabaaw ma a
nyama ku ta to ku ya ira ka fo ku benata kasikate fe mun na ubunu wa klisi ka jatimino ke kuna fone mun no rubna soro ko nun na obusika bo kuna fone mun kalama to kumna wala okumu konnala ako alla nga sigan ko doni ako ibe na ka fo ko mu afrika lo temene ibe na ka fo ko mu nye francis rasu kelen ka baji do ko di an la kana ba magoji ko fe le flo ko fe klesa ko fe ko mu ye shudo ko ni ko utaraye wala okumu konnala ko aw doni ka ko mu ye francis kelen ga chanu ye e ma ku ye jelaki ta ka bi an la kana baw ane irisu ka la kana babu men yoro ko folina ku ye jelaki ta ka bi oluka nga fatirge ba ka fola na manya ka fo ko mu ye an autorité na be fanga maraba ko fo ya ira wati temunu na ku tuna jenaye abada francis kana ka be na an espionner kana fo ka be na an surugu belen wa ka fo ka be jelaki do fana taka an ka an segere ko antina anda global nsiki ko ble ko wa amna kuma fatirge ba ko nga fola mu ye umar angoy bay ako ni ko amna gele ko sobe mu nye irisu yera ne francis kele ka choche ko abara ko abna gele ko sobe fatirge ba ko mu ye umar angoy bay ako mina ka yera mu flani ni mina ka jete mina ka laje mina ka ales le mero muna zone nanga mako 3 frontières Mali Niger fo ka ta fara mu ye Burkina kan ko bela jele yero sra fara do ko ni bita nyongo sro mu ye mina ka o konala oro ko mu konala ayira ka fo ko mu ye irisu ka kele ka chamu tale fle ka tu ko daga sigi base militaire mina ka konala ni ma be ka sababu ye jari shiu fen de be anga jamana koro fen fe ka takaru bela jele na fani fle ni anya sama ka bo mu ye swad de Bamako ale kono Omar Angoy ba do ko ne ke ale sabaningala ye mar mega nyama ibunya obala ale Omar Angoy ba kele swad de Bamako ndo ale de kuma mbe ako minya awai ka do boni temene ngo ka boyi terroristu ko fle ne tuguni ka anga sira were ka tege daka min bi se ka to awai ka do Mali ani Niger anga na se ka kala zo nywana ako eta islamique u be fe ku yere ke awai ka do yoro intigi kerengere ne ala anga dugu min be na be wele ko ansongo mara awai ka do be fe ka yenta ka bla bala ako ni aje temene Omar Angoy ba ako groupe zarme terroristu ko halibi ko be ka jugo ya ani waliya jugo do ta awai ka do nika anga jamana segere jango te min be talike population min be koro yan fa flan fe ka awai ka do ulunu ka dugu miseni do be ko ulu kala ne bo nywana ako de strategala ansongo ani ayiru nunu ni nywanje abe Niger frontière abo kofo ka do ka fo ku fle ne ka sira de da ka yoro intige min se ka to awai ka do gelab se ka wuli awai ka do population yere dama ni nywanje ako ni afo kuna fo ni sira fe ba tire la ka fo min awai ka do armée min be na be awai ka do u nyeshine be ita islamigi ko duro sulembe ula ko lu ko ni fle ka wuli ka joke yoro min be na be ayiru kofo ayiru abe Niger mara kofo ansongo oye ba Mali ba tai oye an yere bange duguye ako de stratégie la ni dugu minun flene ko ba manchi wali atigila ma ku be ka awai ka do stratégie ka keso buye Mali minun be nu fe ka bo Mali la kata Niger yel ma minun bi bo Niger awai ka do nika na Mali la ka stratégie awai ka do ulunye ako ni ye fenye femi na bi ma kamana gwa eta islamigi sira kele min be na be bo Niger kana Mali la yel ma min bi bo Mali la kata Niger awai ka do fle kata janda o sira ina ko sira inda tugu ma kana se ka teme chugo mi ako ni ye fenye femi ngoni kera so buye ma chama be minun ngoni bora ga woni ku kunda awai ka do Niger maraka u beklela ka siginu ka bulifon yi ni kana awai ka do gawo ako hali no ya soro nyini fe ma fo mai u be min no fe fe ma fo mai an ngoni bi doni min ko bi sira ngoni u ya datugu asirika ba ko ako ni ye waliya de waliya min ni aklibala u ya ke awai ka do ko wati laban nun konnana an ga sira ba do fana kam min yi route nationale numéro 16 hali bi o bloquer du a datugu le du ma minun ga bara do katiba serment awai ka do ulude ka bara du wi embargo de ta ka sigini yoro ina duanza ani boni o fanfela nuna ka sira nunu ko lu datugu talite segini te ako min ye kaba ko dai ma minun bi bo moti sevare segu bomako a fenve yi kunda ni srenga do a bekla la ka sigi sabu sirate min be duanza ni boni ko fo soro kata an ga dugula o sirate mbe ndo ni ni ngo inta ka laje bai ka fo min ye awai ka do Niger oni aunga dugu ni nywanje ka sira tige kana tige aun yere ka yoro ina ni nchugo ina fedo femi nabi ma kamana gwa akunga ni mbete meni ngo nunumbe ka wale jugu de fana tatuguni no ye ka civilu awai ka do ko lu bone unina eta islamiki simbala ya dagali ka chedu fana awai ka do ulu fana simbe ala ako mimbi ka ke aun fa o wale jugu kele awai ka do ode ka ke Niger nga mimbi ma kamana gwa ONG ko inde ode kallaje sabu ONG dobe ONG sahelienne awai ka do West African olu ya jira ka fo ni wale
minnu filɛ nin ye jateminɛ kɛ civil minnu kun bɛ bɔnɛ u ni na Burkina Mali Niger a civil aw ka dɔn n'i ye jateminɛ kɛ kabiri sɔrɔsiw y'u ka baaraw daminɛ n'o y'a sɔrɔ civil kun ye 100 ye civil bɔnɛta a ni na k'o kɛra aw ka dɔn 200 ye o tuma an bɛ don min na ko bi ko civil kɔni bɛ ka bɔnɛ u ni na wa u ka sow bɛ ka tila u la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen u ka baganw u ka lekɔliw nin bɛɛ ye fɛn min n'a bɛ ka aw ka dɔn tiɲɛ ala ni aw ka dɔn bamaciwaleya tigilamaw olu ye a sababu ye a ko tuma an bɛ don min na ko bi fɛɛrɛ ka ɲini Burkina Mali Niger min bɛ se ka to nin waleya minnu filɛ nin n'o bɛ ka kɛ nin waati laban ninnu kɔnɔna na a waleya ninnu olu bɛ se ka dabila cogo min nin blocus kura min filɛ nin Mali ani Niger ni ɲɔgɔn cɛ o ye fɛn min n'a bi maa kamana guwa wa min yɛrɛ kun bɛ yen n'o bɛ ba Maliba in kɔnɔ Boni ani aw ka dɔn duwanza fanfɛla la fɛɛrɛ ka ɲini min bɛ se ka to a ko ninnu bɛ lawuli cogo min fasodenw ka taa ni ka segin o bɛ se ka nɔgɔya cogo min n'o tɛ a ko sa a bɛ ɲini ka kɛ damatɛmɛ wale ye Umaru Ongoyiba nin y'a ka fasiri ye a bɛ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'an k'a ma ko Soir de Bamako o ka bidon bɔli mun ye Umaru Ongoyiba Soir de Bamako an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ i jɔ dɛ minnu sigilen bɛ Bamako kuma caman na yan dɔgɔ kuma in filɛ nin ye ko in bɛ cogo min ko in an kana ɲɔgɔn nɛgɛ a ka kalan dɛ kosɛbɛ anw minnu bɛ jamana fa minnu gɛlɛ bɛ yen anw b'a dɔn anw ka cɛkɔrɔbaw bɛ yen an ka musokɔrɔbaw bɛ yen kosɛbɛ musokɔrɔba yɛrɛ bɛ so a kun kan ka taa seli kɛ nka sira tigɛra a bɛ taa wa a tɛ taa maa t'a dɔn bilen n dɔgɔ ye fɛn ye fɛn min n'a kuma ka ca ka sira tigɛ anw ye sisan sa ne yɛrɛ ka village n'o ye Ansongo ye ka sira da o ni Niger fana ni ɲɔgɔn cɛ n dɔgɔ n taatɔ don han e tɛ se ka taa n taatɔ don haramu i tɛ taa a ka haramuya n bɛ taa hali n'u ye wallahi n bɛ sɛbɛn f'i ye n bɛ taa e bɛ taa la hawla n dɔgɔ e t'a kalama i bɛ taa kɛlɛ la jamana in bɛ position min na cɛkɔrɔba bɛ yen musokɔrɔba bɛ yen denmisɛnninw bɛ yen n dɔgɔ fɛɛrɛ bɛ ɲini u ka na a bɛ taa u nɔfɛ de ka na n tɛ taa kɛlɛ la dɛ o fɛrɛ de bɛ kɛlɛ dege yan n ko ne ye kuma de dege ne ye arajo baara kɛ ne hakili la k'i bɛna taa ayi non marifatalaw bɛ yen ne hakili la k'i bɛna ayi fana sa marifatalaw bɛ yen n bɛ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔba ni denba hali ni olu yɛrɛ deli ka ko bɛɛ kɛ u k'u ti na u ti na o u tɛ se ka sigi yan o barajuru bɛ yɔrɔ min u bɛ yen de dɔn i bɛ boli ka n'a ka dɔw tɔw to yen minnu ka maa ti Bamakɔ yan yɛlɛma se tɛ minnu ye ni ko nɔgɔyara ne sigi ne bɛ taa mun f'olu ye fosi yɔrɔ a kuma ka ca kosɛbɛ bon nin de fɛɛrɛ a ye Asimi wele a ye Sadio wele Sogɛli Kokɔla a ye Sogɛli wele situation a ka gɛlɛn dɛ kosɛbɛ siratigɛ min donna la nin ye o tɛ hɛrɛ ye dɛ o tɛ hɛrɛ ye siratigɛ in tɛ hɛrɛ ye dɛ u k'o bɔ a la u ka fɛɛrɛ kɛ embargo mun n'a bɛ Boni ni Douentza cɛla la ɲɛma awɔ péage sara in ka ɲi mais a ye taa sara yan fɛ o de ka ɲi ala ka ɲɛ ka da non min f'i ye Sogɛli ka jugu a ka maa ninnu ma koyi Sogɛli ka jugu politicien ninnu ma dɛ a bɛ ko de lajɛ min b'u ni tɔɔrɔ u sogo yɛrɛ k'u blessé ka sɔrɔ k'i a b'o de kɛ ka sɔrɔ k'a kɛ b'aw k'a ma fɛn kɛ ne m'a ko kunu ɲɛla bɛ ni kana ne fa o ayi kunu wa n'o bɛɛ kɛra ko Sogɛli y'a dama tɛmɛ bɛɛ y'i ta fɔ a dun b'a dabɔ a kama de n'a b'a dabɔ a kama de n dɔgɔ a bɛ dɔ blessé ma o a bɛ ni Ala cɛ ala k'a ni sababa bɛɛ ya Rabbi ama kosɛbɛ ɲama indicateur du renouveau indicateur du renouveau ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni ale ye ayi baba ne m'a fɔ n bɛ taa o BT de m'a faamuya ne bɛ t'u nɔfɛ de transport bɛ na ou bien ne bɛ t'u nɔfɛ a banna walayi kosɛbɛ a bɛ kɛ ten walayi Malikɛ ONG ninnu fasiriw de b'a sɛbɛn anw kɔni ba anw ta ye fɔli ye o n'o tɛ ONG ninnu caman bɛ yen u bɛ min na a dɔnnen don n'i ko k'i dugawu de kɛ walahi a dɔnnen ala k'a ni sababa bɛɛ ami nɔgɔ an ka taa an bɛ taa indicateur du renouveau n bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni ale ye mun ye o de ye a kumara ɲama a bɛɛ na ta mun ye faramafɛn dama ye olu de bɛ ɲɔgɔn kiɲɛyɔrɔ k'o dɔn an ka taa mun ye affaire Mohamed Cherif Kɔnɛ Mohamed Cherif Kɔnɛ na ale ka affaire na a ko fɔra a bɛ kiiri bunakun kɛnɛ a b'o kofɔ Cour suprême mun ye fasirikɛba ye n'o de o de ye a ko procureur général mun na ale bɛ Cour suprême kɔni kunna i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye affaire Mohamed Cherif Kɔnɛ o zolen mun n'o dara mun ye arabadon n'a bɛ bɛn juin kalo tile 12 ma mun ye Mohamed Cherif Kɔnɛ ani ka taa fara mun ye procureur général de la Cour suprême ɲɛma k'u ɲɛ kɛra 4 ye fasirikɛba ka fɔ la a ko nka mun ye Mamadu Timbo ye n'ale de ye procureur général de la Cour suprême ɲɛmaaba ye ɲɛma ko mun ye kibaruya kɔni y'a jira k'a fɔ ko ale man ka kiiri in kɔni ka a tigɛ mun ye o de ye a y'a jira k'a fɔ k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye Cheikh Mohamed Cherif Kɔnɛ nin donni kama n'o bɛnna arabadon ma juin kalo tile 15 san 2000 ani san 22 ani maa mun tun bɛ ɲɔgɔn fɛ mun ye Cour suprême kɔnɔna la o de tun ye maître Kasimu Tapo fo ka taa fara mun ye maître Mariamu Jawara ani magistrat dɔw Mohamed Saïd Sen ani ka taa fara mun ye Dramani Jara o kan mun ye fasirikɛba ye n'o de o de
a ko waati mun na laɲini kɛra téléphone min maa ma de bolo ko bɛɛ lajɛlen kɔni ka téléphone ni ka a bila kɛnɛ ma o de okumu kɔnɔ la maa mun ye kɛnɛ yɛrɛ k'a dayɛlɛ o de ye procureur général Mahamadu Timbo ye a ye kɔnɔ kɔrɔfɔ ka a dayɛlɛ ka yanni a ka kɔrɔfɔ dayɛlɛ i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye maa dɔ bɛ yen n'o de maître Kasimu Tapo ale y'a yira k'a fɔ ko an bɛ don min na comme bi n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye kiiri kɔni ko a bɛ mun ye Sherifu Mohamɛdi Kɔnɛ cɛ ale ni mun ye cour suprême ɲɛmaaba n'o de ye Mahamadu Timbo ni ɲɔgɔn cɛ ko sira foyi tɛ Mahamadu Timbo bolo k'a fɔ ko a b'o kiiri kɔni ko o bugunatigɛ k'o kɛ o de okumu kɔnɔ la mun ye Mahamadu Sherifu Kɔnɛ a ka mun ye Kasimu Tapo olu kɔni y'o sariya k'o bɔ ka bin cari ka mun ye fasirikɛba ye a kɔni y'a yira k'a fɔ ko in kɔni ko a gɛlɛyara fo k'a fɔ ko a gɛlɛyara kiiritigɛla dama ni ɲɔgɔn cɛ article 10 ni article in ko tan n'i y'a kɛ tan a bɛ taa yan fɛ n'i ye nin article kɛ tan a bɛ taa yan fɛ ɲɛma a ma ɲɛ mun kɔ i bɛna ye k'a fɔ ko kɔrɔfɔ ko a nana di mun ye Sheikh Mohamɛdi Sherifu Kɔnɛ yɛrɛ ma jalaki talen bɛ ka ale mun ni ka a sɛgɛrɛ kɔrɔfɔ dilen waati mun na mun ye Sheikh Mohamɛdi Sherifu Kɔnɛ ma a ko fɔlɔ k'a bɛ foli ta ni ka maître Tapo ni ka ale sɛgɛrɛ o sabu kɛ maître Tapo k'a nakun tɛ abada ni ka na ale kɔni ka ale Sheikh Mohamɛdi Sherifu Kɔnɛ k'ale lajɛya ko ka ko a nakun ye ka kiiri kɔni ne ko o lajɛya o de siratigɛ la mun ye Mahamadu Timbo k'u kɔni y'a laɲini a fɛ k'a fɔ ko ale tɛ se ka kiiri kɔni kɛ cogo si la u tɛna jɛn n'a ye abada ko ale ka kiiri kɛ nka ko n'i ye sariya dɔ fana bɛ yen n'i y'o jateminɛ k'a lajɛ ko k'a fɔ ko Mohamɛdi Sherifu Mahamadu Timbo ale min ye procureur général de la cour suprême ɲɛmaaba ye ko k'a fɔ ko ale tɛna se ka nin kiiri kɔni kɛ ɲɛma k'i bɛna ye k'a fɔ ko sariyaw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ k'u bɛ fo k'a fɔ k'u bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ nka a ma ɲɛ mun kɔ mun ye u ye ɲɔgɔn ye wɔɔrɔ k'o boloda n'Ala de ye juin kalo tile 22 yira n na nin kiiritigɛla dama avocat ni magistrats wa ɲɛma k'u bɛna taa masara ka sɔ k'a kɛ tala kura ye ko a da ko a bɛna ja jɔn na a da bɛna ja Mohamɛdi Sherifu Kɔnɛ la wa a da bɛna ja mun ye cour suprême ɲɛmaaba n'o bɛ Mahamadu Timbo procureur général a da bɛna ja ale de la wa ɲininkali to min ko a bɛ sigi sɔgɔmada in na kunnafoni filɛ nin an y'a sɛbɛn ka bɔ indicateur du niveau ale kɔnɔna la maa min ye sɛbɛnnikɛla ye o de Madu Mayiga ɲɛma i bonya o b'a la n dɔgɔ bonya diyara n ye Prosper Key ale ka fasiri bɛ n bolo kɔrɔ Prosper Key a kuma bɛɛ a kumana fasiri min kɔnɔ a bɛ la révélation n dɔgɔ a b'o de kofɔ délinquance financière a ko yalima ni yuruguyurugu ani nin ɲamili jugu nafolomugu min bɛ yen n'u y'a hɛnɛmu yalima don dɔ bɛna se min an bɛna bɔ nin miliyari baden min bɛ yen n'a taara yalima an bɛna a bɔ a tiɲɛ yɛrɛ kalama don dɔ wa a ko n'i ye jateminɛ kɛ kumaw cayalen don kosɛbɛ nin waati laban ninnu kɔnɔna na tew kɔrɔ yalima i k'a dɔn boisson sumalen min baw olu ka boisson mana sigi kumaw de bi caya maliko kuma nɔgɔ o de bi senna fan bɛɛ fɛ a ko Mali min n'i ye jateminɛ kɛ diɲɛ fanda de naani bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ko fandanya k'o bɛ anw fɛ Mali kɔnɔ fo k'a dama tɛmɛ a ko nka an bɛ don min na ko bi fɛn min kɔni bɛ yen n'o ye wulibali o de ye k'a dɔn k'a fɔ an ka kadiri dɔw bɛ yen civil ani sɔrɔsiw min ye anw ka sɔrɔ bosonba dɔw bɛ yen président kɔrɔw min ye i k'a dɔn ministre kɔrɔw diinɛ ɲɛma kɔrɔw diinɛ ɲɛmaw a n'a ɲɔgɔnna caman siga tɛ min na buloku tɛ min na ninnu ye miliyari u y'a fara ɲɔgɔn kan de i k'a dɔn k'a hɛnɛmu a b'u jufa kɔnɔ i k'a dɔn min ka d'u ye u b'o de kɛ Maliba in kɔnɔna na a ko nin ko min filɛ nin dabalibanko don wari mugu jamana in wari faso wari k'a cɛ k'a bila i kun ka kɛ sababu ye min ye jamana ye k'a bila gɛlɛya kɔnɔ gɛlɛya min bɛ yen ni an bɛɛ lajɛlen bɛ ka an yɛrɛ ɲini a kɔnɔ bi dɔw bɛ 20 sɔrɔ o tɛ ka ye dɔw bɛ ka miliyɔn ani miliyari dɔw bɛ k'o fusugu a ko Mali kɔnɔ min ye i k'a dɔn ministère de la justice waati dɔ kuma sera a n'a jɛɲɔgɔnw fasoden ɲumanya guloki k'o ta k'o d'u kan na min bɛ se k'a to i k'a dɔn tiɲɛnikɛlaw olu bɛ ndaraki cogo min k'u minɛ min nɔ yera a la o ka taa bila kaso la kaso min bɛ yen n'o bɛ kɛ misali ye ɲɛma bɛɛ lajɛlen ma yalima maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ma a ko yalima an tɛ tile k'a fɔ wa n'i ma su bugɔ dɔgɔ ɲɛnama a t'i sɛbɛ dɔn a ko an ka sigi kɔ dɔɔni Alpha Umaru Konare ale ka san dan a y'o min kɛ jamana in kunna dɔgɔ i k'a dɔn k'a fɔ miliyardɛri fɔlɔ olu yera Mali kɔnɔ i k'a dɔn fonctionnaire o waati ninnu de kɔnɔna na a ko yalima ninnu sera ka nin miliyari ba in u sera k'o sɔrɔ cogo di ka fasodenw kɔ kan ni ɲininkali to min a sigira a ko délinquance financière yuruguyurugu ani ɲamili jugu ka faso nafolo k'a hɛnɛmu k'a bɛɛ cɛ k'a bɔ yen a tɔ nana juguya waati min na o bɛ Ibrahim Boubacar Keita fanga a b'o kofɔ ala farala kan Basiru Keba ko ten koyi san 7 o kɛra Tirikitɔrɔgɔ la a ko ni san 3 kun farala nin kan a kɛ san 10 ye Mali yɛrɛ de kun bɛ kɛ c'est tout c'est fini min ye i k'a dɔn jamana tiɲɛbaw a yuruguyurugu kɛbaw olu tun bɛ jamana in minɛ k'a dafiri pe a ko k'a lajɛ nin waati in kɔnɔna na min ye famille présidentielle o ye jamana ɲɛmaa yɛrɛ ni i k'a dɔn a ka maaw ye o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen a n'a somaw a n'a terilakaw min ye i k'a dɔn maa caman bɛ yen minnu kɔni ye wulikajɔ kɛ a n'a ka ministre dɔw bɛ yen ministre minnu fana ye tiɲɛnikɛlaw ye a n'a ka premier ministre minnu n'a jate yɛrɛ dɔnnen tɛ san 7 kɔnɔna na baro minnu bɛ yen n'o ye LPM disibaw ye ani a ka député minnu bɛ yen nin bɛɛ lajɛlen ninnu ye min kɛ jamana in kɔnɔ affaire ko min kɛ jamana in kɔnɔ
de adonba ye ndo ka boye min ye soro busomba do be ulu fana faralu kan goyi hali dine nyama do be ni mbe faralu ka ako nango amba fo minu ngoni kera so buye ba ka sige asendiga kono ka ba malike se tout c'est fini ka dafri pi ndo ati jate ka ba ako kuma na wari mbu ya hali nu ya shue yani fere ka ke ka do la kana sirafe anga surasu gal la kana sirafe ni jamana nyira kuma boli sirafe mawdo wari kasa bole yi ubata ka do daga bana so dila o temene ngo ka boye so nunu yere do be uti jo mali kono koyi ubita jo nya fanwere fe uka awai ka do yoro minu be minu kanga kuraya ubo lu kuraya minye furu ubike ka di muso be furu ka di deuma o furu keto miliaru ni million chama o de be fusugo awai ka do sirafe deum bi blaka ta kala na fanwere fe ndo nunu ye fenye femin dugo masakoro nunu ye minta ka chonjo aunga jamana inguna patiri ke ba ko ako yelma nunu ye faso de nyeji boli minge ni njugoina faso de toroli minge ni njugoina yelma ni mbebi na toti ngwa abada atisika toyi ai iye atisika toyi ekote ya atisika toyi nyema kana ni foyena ai atisika toyi abiseka wuli abe wuli aiwa wati de ka dokono ta abe wuli iye abe wuli de aiwa njingali ko nto misigira ako yelma awani ngoyi ni mbebi na seka tutanwa ako o temene ngo ka boy minye faso donyi ambi doni mene ko bi anyine ne do anga kiri tigila mo fe o ka wuli ka joke wuli ka jo mi ngono na minye awai ka do minu ngera so boy ka anga soro nyaga mini nchugoina ka faso don sigu sendiga kono ni nchugoina o biseka mine chugomi ako note biran bo akar keta atari da daro labana ka soro minye awai ka do seka lu minu ba no fe na seka ke fiu SBM ale mine na ni ngoyi ndafe atari da ka soro awai ka do amaseka seka ka nyedo ndogo minye tigejigu ni bambaw ni kinyeni kela jugu baw dugo masakoro minu yu sigi awai ka do faso nguma ka sogi ka bo ka bantai ka jamana imbla awai ka da sendiga kono kule bi ke fambe fo ko jamana yin fandan duguye ka soro be doni mine ko bi vewitu de bi nywan daw ka sokono ka soro be doni mine ko bi mobilu de bi jojo le bashi ubirle mbaka hala bi ke minyi uto do he ndogo maye warti ya fam ya ko jugu fam jugu wallahi ako minye ni ngo bay anga nywa nyini gade bakari tugula ya klibala wati temene una senekela ukanyama na nika abla awai kado kasobona sabu ajira la ka fo kwa ye fanda ngo wari do ayo henemu miliyari chama ngami doni mene ko bi bakari ka kiri tikera chugumi be bora kalama wa bakari tugula eleni awai kado abora o temene ngo ka boy minye awai kado yin kausani yayin esen bolt chogo esen bolt numero 1 bubu sisi atambe halibi mata don bubu koni na yoro mi atara koso fa sem flabi tigere fo no fe mami mbe no o bulla no fana maseka bubu soro nga tambe o ye chama iberi kulubali no kulubali ke ay la da la kli ala tara tilmanna ala da ya la kli o kulubali ka o ka barati atara koso ala tara tilmanna ndo anga chaba tari da bilbile ka maika wallahi awo ako ka bebi ka nyana ni mi ka obike ka to kaso bumbala fokati da koso kulubali ke tara enna ndogo nunu tambe koso minya awai kado nunu ya mawye minu ni Ibrahim Boubacar Keita ujera dabana ina folo bi nyami wati mi akeru nyana amake ukode ako ka boy minya premier ministre mimbe ni awai kado mande masaka premier ministre na be kofo no ye madame Boire Filici sogo ndogo ale fana kunye maye mingumbe malika soro na ka soro mbulu soro o ministerial hali avion mimbe no be awai kado avion presidentiel kofo minu nda masaka do ni muso awai kado ko ya soro ale de kumbe ako ka boy nunu be ye feminu ni amanga nyinu ko sabu jamana yere tuguni asoba den do be ko lu tani ko lu fere afere la soro busomba minuma olu donne do ko ka lisi obe anga boy de anga ta armée yere la mi ye généraux do be e way ka do nunu nga wati minu mfana kera milliardaire wi ado minene do nga yelma abe minena wa nyini ngali tomi asigile do ako kuma na ngunu ko dia jira ka fo ma chama be minu ngoni bi ka wari sara yelma kuma nye kinyaiwa tomi asigile do akoni mbeka boy ma do be no e chodo burangai karimu keta itwama fatara koso auzu billahi ya fadila alaka ya fadila auzu billahi mina shitana rajim ya fama ya fima de afo dafli tout dafli ebe ka kle ma fone ko karimu itwama abada afo tout dafli ndogo karimu keta minya awai kado l'enfant prodige awa ode sabede do awa kado ka foni min fleni afana ni ko ka milliardaire bobe karimu bu bala wa kani jamana milliard chama min dara jamana koka wala haliya ko bi chugo di o to menen go ka boy journaliste min be no ye Burama Touré afana ka ko be chugo mina elma dondo kiri tigala mo o nye ambina bwa kalama wa mali kura min be na kuma bi ka fo abi wati jambo faso do sigile do kanimbe laje min bi se ka to awai kado jamana abi gela mina ambi se ka
bɔ a la cogo min an ka wari minnu bɛ yen n'u y'a manger n'u y'a hɛnɛmu u bɛ se k'a fɔnɔ cogo min k'a jolikuru fɔnɔ k'a nɛn fɔnɔ an bɛ se k'an ka wariw ta cogo min n'o tɛ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ ko le Mali est un pays pauvre mais malien a dɔw bɛ yen les plus riches. Mali tɛ fantan jamana sa mun wuli ne kɛ ka maaw hakili ɲagami ɲɛma Mali tɛ fantan jamana wallahi a fɔ Yusufu Kulubali ne tɛ koyi a fɔ Yusufu Kulubali dɛ Kulubalikɛ taara kɔsɔkɔsɔ cɛ Kulubali bɔ a la n'olu a taara de koyi ne b'a la ta dɛ ayi cɛman kɔni o bila cɛman ni valise kelen cɛman taara kɔsɔkɔsɔ valise kelen wa ale yɛrɛ tacogo juguyara n'a bɛɛ ye a y'i molonti de ka moto taxini ɲini ka tagatani ka sɔrɔ k'a ta k'a bila k'a kunbɛn datugu ka o foro la n'Ala cɛ o kɛra taalen a sigilen i b'a fɔ ko dɔgɔ ne a fɔ faso ɲɛmaaw ɲɛna u ka wuli koyi armée ko ye tiɲɛ ye nka an ka wari caman de tan bɛ a taara dɛ a caman wari taara dɛ marché dɔw bɛ yen olu marché ka sɛgɛsɛgɛ a bɛ sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ parce que ne kɔni ɲɛ t'a la hali bi engrais feerelatigɛ dossier a fɔra waati laban ninnu kɔnɔna na k'a bɛna wuli a bɛ wuli mais a ma wuli a dun o y'a ni de ye an ni don wa o ka bɔ yen san dɔw tɛmɛna IBK tile la u ye terrain kunkolow commandé terrain kunkolo joli don kutubu miliyari joli don n'a da fɛ terrain kunkolo ko in terrain kunkolo ko in a ka ɲɛɲini hali sini o ma se ka ɲɛɲini a ka ɲɛɲini ko dɔ y'a fɔ ɲɛna ko ni terrain kunkolo ko in ko n'a affaire wulila diɲɛ don o don ko fali bɛ sage kɔrɔ milliardaire caman bɛ yen Gawusu minnu bɛ yɛrɛ yira ni fɛn b'a la bi k'a caman bɛ taa dɛ terrain kunkolo bilahi a caman bɛ tugu cɛman nɔfɛ terrain kunkolo ko in a ka wuli n'a wulila diɲɛ don o don n'u b'a wuli u ka kɛrɛnkɛdaw suwa k'a bɛɛ sɔgɔ n'o tɛ bilahi a caman bɛ tugu Bubu Sise u bɛ taa sɔgɔsɔgɔ ka t'a la dɛ wa a ka ca opérateur économique kunda de faso miliyariw k'a ta ten k'a dun k'i sigi n'a ye bɛnja la i yɛrɛ yira fu la a banna sa i t'a don mais il faut faire travailler les gens ayi abada i bɛ taa mobili min jɔ a valeur plus de 40 millions a jɔlen bɛ basi birilen b'a la o 40 millions a tilan jeune 40 a banna bɛɛ million kelen kelen wari bana ma ban ou bien a kɛ jeune 20 ye bɛɛ 2 millions i k'u bila u ka baara kɛ a f'u ɲɛna dɔrɔn n bɛ san 3 d'i ma ou bien n bɛ san 4 d'aw ma a ye n ka million 40 ye a y'a segin ma a k'a wari tɔ fɛ i b'u suit de n'u t'u yɛrɛ ma dɛ ayi u suit a banna n'i y'a ye min bɛ k'a tiɲɛ dɔrɔn a minɛ la baarakɛla tɛ a ma ban ma mais k'a don mobili la ka taa datugu mais k'a don bolifɛnw na ka taa datugu k'a don sow la u datugulen don min bɛ k'olu dɔw kɔnɔ Ala de y'o dɔnba ye walahi Ala ka yafa ma ami awɔ Ala ka ɲɛ ka d'a ma ni Ala sɔnna a bɛ ɲɛ o ka wuli pour que a ka se ka ɲɛnabɔ o bɛ kɛ o de ɲuman tɛ Gawusu waati in sera de yan an bɛ taa ɲɛmaaw ka wuli k'a lajɛ an bɛ taa an ka taa ɲɛma aujourd'hui n bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni ale ye bisimila hali bi o aujourd'hui kelen kɔnɔna la maa min ye sɛbɛnnikɛla ye o de ye Amadu Bamba Ɲanka kosɛbɛ Amadu Baba Ɲang a ko i bɔlen filɛ k'i da don kiiri bunna kumu kɛnɛ kan a ɲɛsin mun ye yuruguyurugu o kɛlɛli ma ko siga t'a la an ka kiiri bon ko an bɛ don min na ko bi ko dossier caman ko o dalen b'u ka tabali o sanfɛ wa a dossier ninnu ko a ka kalan fo k'a fɔ ko a ka kalan ɲɛma mun ye fatirikɛbaa ye o de ye Amadu Bamba Ɲanka a y'a jira k'a fɔ ko nin waati laban ninnu kɔnɔna na a yira k'a fɔ ko mun ye Mali marabaaw fanga kalifalen don maa minnu la nin waati laban na n'o bɛ transition fanga o kofɔ u kɔni ye mun ye jigisigi k'o di malidenw ma mun ye yuruguyurugu o kɛlɛli o la o n'a ta bɛɛ u k'a dɔn k'a fɔ ko mun ye dossier girimanba dɔw bɛ mun ye an bɛ don min na ko bi o dossier baw ɲɛma n'o o ko n'a ma sɛgɛsɛgɛ k'a kolo k'a bu a kolo n'a bu k'o dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na ɲɛma ko baara in ko a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ malidenw ma a ko n'i y'o dossier belebele ninnu jateminɛ k'a lajɛ loi d'orientation et de programmation militaire i bɛ na ye k'a fɔ ko an ka miliyari 1230 o ye belebele parti ko o ye dossier belebele a ko o loi d'orientation et de programmation militaire mun na a filɛ nin ye k'i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Laji Burama olu y'a sigi sen kan a sigi kun de dɔwɛrɛ an ka lakanabaaw maramafɛn bɛ se ka saga d'u ma cogo min na k'u jɔ ni ka cɛtaw bɛɛ lajɛlen k'o kɛ a baara ninnu kun kan ka daminɛ 2015 ni ka taa a bila a 2019 o la a ko n'i y'o loi d'orientation et de programmation militaire in jateminɛ k'a lajɛ ɲɛma ko contrat 13 contrat 13 o signera o contrat 13 o musaka ko a bɛ ti jɔ min ye CFA wari miliyari 236 a ko o contrat 13 in na ɲɛma ko ni sɛgɛsɛgɛliw kɛra k'a ye k'a fɔ o contrat 13 in na contrat damadɔ b'o la ko management ko a sɛbɛkɔrɔ kɛra o la o contrat fɔlɔfɔlɔ ye fɛn jumɛn de k'i bɛ na ye k'a fɔ ko management ko a kɛra contrat mun yɛrɛ la ko a bɛ ti jɔ fo CFA wari miliyari 2 ani miliyɔn 130 o contrat mun ye ɲɛma n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ ko an ka avion 6 super Tucano o sanninko la ko mun ye a yira k'a fɔ ko mun ye nafolo mun na a burujara o fɛ k'a bɛ ti jɔ CFA wari miliyari 2 ani miliyɔn 130 o la mun ye fatirikɛbaa ye a ko an ka bɔ yen hali bi ko an ka taa i bɛ na ye k'a fɔ ko hali bi o contrat ɲɛsinnen ninnu ma i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye contrat belebele dɔ fana ko o siɲɛna contrat mun n'a bɛ tali kɛ an ka aéronef ka aéronef san ka di jamana in ma i bɛ na ye k'a fɔ ko a yira
k'a fɔ ko manchement minnu o fana kɛra o kɔnɔna la k'a bɛ ti jɔ savoir million 100 ani 10 ani 8 ana kunkanfɛn u la ne ma ko fana bɔlen ka fɔ ka bɔ yen contrat mun n'a fɔra ko véhicule blindé mun n'an k'a ma ko maraudeur ani o pièces ni ko o yɛlɛma i bɛna ye k'a fɔ ko nafolo mun fana na a dunna o bolo fɛ k'a bɛ ti jɔ million 400 ani 50 ana kunkanfɛn k'a bɛ ti jɔ o la hali bi fatirikɛba mun ye Amadou Bamba Niang a ko hali bi ni loi d'orientation et de programmation militaire n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ ko min ye sɛfo wari miliyari 440 ani 40 ko ani 6 ko o de bɔra walasa mun ye lakana yɛrɛ o bɛ se ka na mun ye Bamakɔ yɛrɛ o kɔnɔna la cogo min na a ko ko o miliyari 440 ani 40 ani 6 o la ani million 700 ani 80 ani 1 a bɔkun tɛ dɔwɛrɛ ye kɛlɛkɛcɛw bɛ se ka ta cogo min na mun ye lakana yɛrɛ bɛ se ka na Bamakɔ n'a nɔnkan dugu la cogo min na ko o nafolo in ko a bɔra ka to o sira fɛ i bɛna ye k'a fɔ ko o nafolo kɔfɔlen mun n'a bɛ miliyari 440 ani 40 ani 6 a b'o o kɔfɔ ne ma k'i bɛna ye k'a fɔ ko a yera k'a fɔ ko a dunna fɔ k'a fɔ ko a dunna sabu kɛ n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye fatirikɛba ye a y'a yira k'a fɔ ko mun ye an ka lakanaba minnu n'olu bɛ jamana in kɔnɔna la yan u bɛ polisilakaw kɔfɔ ka n'a bila mun ye gendarmerie maaw la garde nationale b'a yira k'a fɔ ko mun ye sujɛti dɔw sanna ko o ye 1000 samara dɔw ko samara dɔw sanna ko 1000 ani 500 o ye samara pɛriw ye o bɔlen kɔfɛ ko mun ye chemise mun n'a bɛ don polisiw kana ne ma k'i bɛna ye k'a fɔ ko 5000 ko olu bɛɛ lajɛlen yera an ka jamana kɔnɔna la chemise 5000 polisiw bɛ min don k'u jɔ n'a ye o perkali polisiw min ko Gawusu ta ɲɔgɔnna fɛnkɛ de ye 5000 don dɛ o mètre joli joli ye 230 5000 don o mètre kelen yɛrɛ b'o bɔ 5000 don 5000 de don o ɲɛna Ala bɛ yen bilahi Ala bɛ yen ne ka wari b'a la o n'u y'a dun ne ka wari b'a la ne ti n ta yafa dɛ fatirikɛ b'a ka fɔ la a ko n'i ye nin ko in jateminɛ k'a lajɛ o miliyari 440 ani 40 ni 6 mun n'o bɔra ɲɛma k'o ka kɛ ka lakana yɛrɛ sabati mun ye Bamakɔ yɛrɛ a n'a nɔnkandugu kɔnɔna la maa t'a dɔn ko o nafolo kɔni ko a bɛ taabolo min na i n'a fɔ ko bi ɲɛma a ko k'an ka bɔ yen hali bi k'i bɛna ye k'a fɔ ko dossier kalamaw bɛ an ka justice ka tabali sanfɛ koyi malidenw bɛ fɛ ka dossier mun ni ka a kɔnɔ ko k'o dɔn an bɛ don min na ko bi i bɔra k'i da don envers mun na n'a bɛ Bakari Togola ka envers ko fɔ a ɲɛma k'o ye dossier mun n'a dalen bɛ an bɛ don min na ko bi yiri maaw ka tabali o sanfɛla la maa t'a dɔn ko o ko k'a bɛna kɛ cogo min na o fana bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen e ɲɛma ko dossier mun fana n'a bɛ kiiri bunna kun kɛnɛ ka nin waati in na yakili b'a la i bɛ ka fanga a bɛ bi dɔɔni mun kama juillet kalo tile 11 n ka n'a bila 12 la san 2020 i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye faali dɔ kɛra Imam Mamudu Diko ale ka misiri da la maa minnu ye o faali kɛ ɲɛma ko o dossier ko o bɛ yen mun ye fasirikɛla ye a ko hakili jiginna k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye commandant de la force spéciale antiterrorisme bɛ yen n'a bɛ force sati kɔfɔ commissaire Umar Samake an bɛ don min na ko bi ko ale bɛ bolola ka ɲɛsin o baara in ma hali bi maa t'a dɔn ko o ko fana ko a bugunnatigɛ ko a bɛ cogo di o fana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen hali bi fatirikɛba mun ye Amadou Bamba Niang a y'a yira k'a fɔ ko dossier mun fana bɛ yen n'an ka kiiri maaw kan ka ta an bɛ don min na ko bi o de ye an ka jamana soba minnu bɛ yen n'a a feerela i n'a fɔ i bɔra k'i da don a la cogo min na a feerela mun ye opérateur économique minnu ma maa minnu n'u tɛ siran Ala ɲɛ u tɛ siran a kilan ɲɛ u yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ k'u ye nafolo mun di ko a tɛ nin yɔrɔ in sɔrɔ ɲɛma k'u ye o nafolo bɔ ka to o sira fɛ ko o dossier kalama ko an bɛ don min na ko bi ko o bɛɛ lajɛlen bɛ kiiri maaw ka bolo kan ko kiiri maaw n'a b'an ka justice ko fɔ ko fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen ka nin dossier girima minnu n'a bɛ yen ɲɛma ko fɛɛrɛ kɛ ka malidenw kan an lakunna la joona a bɛ se ka faamuya cogo min na nafolo filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ aujourd'hui ale kɔnɔna la Amadou Bamba Niang ale ye sabanikɛla ye Madu bɛ ka ɲɛma i bonya o b'a la wallahi hali bi dɛ Adjetou Kalilu Kourera. A ye min fɔ tiɲɛ don dɛ toujours c'est les mêmes personnes qui cherchent. Hali bi olu de bɛ fanga ɲini. Olu bɛ fanga ɲini na dɛ. Siga t'a la dɛ. Olu de bɛ fanga ɲini mais an kɔni bɛ min fɔ. Jamana faamaw ye. U ye dossier c'est-à-dire Malikɛ de min fɔ c'est vrai tuma dɔ la ma. Maa tɛ kiiri baara cogow dɔn. Kosɛbɛ a ka suma. Ale b'o fɔ mais maa tɛ u ka baara kɛ cogo sinon. N tɔgɔ engrais feerela tɛ yen. A dossier c'est des milliards qui ont été engloutis. À manger n'importe comment. Tracteur. O ka bɔ yen. Min yɛrɛ bɛ ko yɛrɛ c'est-à-dire u kan ka wuli Chine ye terrain kunkolo d'a ma dɛ Russie ye terrain kunkolo d'a ma dɛ c'est-à-dire Soudan dɛ Sud-Afrique ni non c'est-à-dire terrain kunkolo ka na terrain mana d'a ma a ka na quoi mais terrain kunkolo fɔlɔ minnu bɛ yen n'a wariw dira a wari taara position min na a taara yɔrɔ min bilahi a milliardaires u ka ɲɛɲini sa u bɛ yan Ala a ye terrain kunkolo ko y'a ɲɛɲini sa wallahi a bɛ yan
terrain bi boli Bamako kai dama min daire me bala ka teme ko to fe ka teme mayina u fe ka ta tere a teme o teme abe wari min shuru o bus corona na ala de bado wallahi c'est de l'économie pour ce village là kaw na folo bo mais ko bo do ku daw kan ko dun bo tere kumulo ka dese kana tere kumulo la wuli ka bo na ye kurfina ka tana je mesi dala ka joy anya tegara fo adanai o ya sura nya ka kle la ministre ye mo do tere ngono ka tanu e kai o min ke sera abe kalunani mo o re herewa o ya sura ka war bo anga jamana kesu gono do yo manje a manjera karami ala manjeru be na karami o ko fotro akame abana c'est très simple atinya kuyi ashimi ante ashimi kwa koi abada mali de ko de mali do de shogel ko ambe mali de ko kosobe ni yake ka nyamba fo na manya do me amba fo de e wili ka jo kanga kemi no fe shogel oni ma numbala ha ubala ayu nyini kwe ala ka disa bo aye daw so ku nyini aw mo go be million dama naka barakelo bi barakelo yoro do to war dolu abada minu ba manje obu munu fene ya su nyebula ali bube menjala obi wa ndo be ngam madam fu awajalo kajalo gafuri awa kajalo ka bismillah dora fon kuma so bayin gonna madam lala be anga fuli bayi o kuma na gausu keta na nyi doke kuma na aukai nga deme bawo minu fana be keso bu ka na encourager na to ka kuma kene nda ledo 76 33 43 03 ni ka police be ablaka na amba ke tamanjala o ni an wele na droit rebeti no fe tika fo itala kuma gausu alaje kambla anga ta suku kono gausu ya banewa yama me segin kula kana kuma sokono ajaranye kosobe ni baraji cho arajo inura femi ni kono to anani to mi munuru duru amela seliken wati na kabojila koroji wore dala kunyumani wore dala nega durusra 76 33 43 03 manyana ndo o ikado ikache kunga kafulifi arasu balaira age balaira be kuna kumbe manjumana dumuni do blaka fesa ay ni alni balayra ba do ka balolo no ne ka mango balayra ngo ni ekeletika isade e bi nimbla e ka che ko pla ko 50 euro bala balayra ne ngo betere est-ce que e makoroni tandurla ke buru tandurla kono e bisabay ameteme o jamani foka ta kliba gausu alla ba bitaso wati bigataji wati bigataji ngai ga buru ni makoroni fano before de finesa anyo manje ko interke ikele dew ndo abeni ngurujona asiru ka u melege telela ka kambe mbuluda o kuma sa mi nouvelle horizon kuma kembe akono ndo mi nya awai ka do CNT mi nyi wuli ka joni chesuru kera milliard keme fla ani milliard saba o ko ne bina ke sobuye kalle ko so bilibili binu be local so baw ko lu jo abi ke sigaso gawo ani Tombouctou lu be wele ko university conseil national de transition no be CNT ko fo ale ye awai ka do ya maria di bara o ke ko fe akoni je temeneke kunu kalu kletan woro en 2022 conseil national de transition CNT ulu ko ni wuli ka jokke ka jenay ka jira ka fo min awai ka do université kura minumbe mo fora kerengere ni ala min be siga su ko fo gawo ani Tombouctou a université dunu awai ka do haklina ni mirna mindira ko ka do adafe ana wari ki ka do ko lu jera na ko ingera yoro mi o centre international de conférence de Bamako mami ngumbe akene ka no ya nyamai o de awai ka do CNT re nyama bay no yem maliki jawyi akoni 72 fleni awai ka do ma ni o sugandi ibay ka fo ma keme minum votera keme ani wulonfla lu jera nay min ye machite min goni ya jira ka fo ko ale ma jenay o ba jira ka fo do nan na tawlo hali no ya soro sebe ngaja wati se kama ambo meleke ka kuru telela o ko se ka family sura ko bismillah nyama aujourd'hui ne be mbolo do me bonne ale mu ye Kasim Tira ale kumalendo ako mu ye M5 RP a comité stratégique ame domna kom bi ali bi ko abaka fara kuraide mu ye maître Mohamed Ali Bachili ale na ka parti politique to mumbe nanka mako faso de olu koni ame domna kombi olu bora M5 RP a comité stratégique a konala munye kibara en koni ko abora ka biti chari munye jouer kalo kleta anani samba fla ani samuga ani fla na fone munna ayre bolo no blalendo munye faso de re anyema bano de maître Mohamed Ali Bachili fe gaira ka foko munye M5 RP a comité stratégique ko olu tala bi ko olu ta alashini gaira ka foko o masro dore fe fa be ni ka wati ni boko munye M5 RP a comité
stratégique ko kuna fone mundo obedi akeneka ko luka nyema ba ko no be maître Mohamed Ali Bachili kufo ale te kibara foi kalama ula odo kumu kona la ayira ka fa ko mi maître Mohamed Ali Bachili wira ayira ka fa ko dona na tawla ma chama ne be ko lubura M5RP a comité stratégique kona la o fene bena farna ma ka jere je kulu kelenye dona na tawla ninga M5RP kura ko ko osigi senga gamu Mohamed Ali Bachili aka communiquer kona la ayira ka fa ko ale na bo M5RP la de game dom na ko bi M5RP abeta bolum ko ni kan nyama ko ano luka ngulena ko oluti kelenye na fon plani anya sama ka bomu aujourd'hui ale konna la kasu mutira ale sebenigala mar mai ganyama ibunya obala ndo boya jaranye ndo minya aweka do halibi ambita ambisi primature ani aweka do on jabala no be maison de la presse ko fo ndo aweka do ko courant ati teme oni nywanje blende ko yin agela ledo ngayena ngata minya aweka do te koima annambe anna aweka do te do hanemu ya jira ka fo ko abi kalo dama bo minya aweka do ko ni tabulu mai choshila premier ministre Shogel ko kala maiga ale mingu yemini de la communication koroy ani maison de la presse aweka do nyama ba no be aweka do bajugu dante no bo kofo ko ingonnana minyi eda la presse no yede men mbita kanyeshi kuna fundila uma ale ni aweka do nyere dingeni ka affaire no be basirige de la ve touré kofo autorité de la communication au sirafe ako tension min fleni yongo ala aweka do moko hakila ka fo waki temenona ka jiginanga Shogel ka boli laba mingeran de do jengalo klita ani saba en 2022 o kera so buye ka ko to wuli koyi boli ingera kene minga abe malikura tasira abo kofo kene ka minye premier ministre Shogel ko kala maiga ani aweka do ministre de la communication minye Aruna aweka do Touré olu minu fleni Aruna e kuma min fo ka jira ka fo ko eda la presse ikado ko 2019 2020 ikado ko koni awari minye 600 millions kuma min fora Shogel bora ka jira ka fo aweka do kuma ka fana do fo ngoni kera sobuye aweka do ka kuna fundila ka nyama ba ka la dimi Shogel ya jira ka fo ko anguna fundila jango te sebeni ke ba ko lu koni ya leke nzunyi ya leke fen zugu be ni ka le burja ni ka le doya dande ya jira la ka fo journaux minu mbora aweka do ka kuma ni ngoinga be yi kungle na laje mama shima jagoya ikata fan were fe be yi kunglena di laje o kuma na be yi ka barake ni kunglena be ya bara minge aka wuli ki joka jira kliklen dakle journal min be no ko ni bora ka Shogel neni yelma ka fo ko Shogel yesu yi ako wati do kuma sira Shogel na bi bo na bi kuma bo chugo ni kuma chugo ako lu jate mine bi se ka to jamana ko do mbi fara nywanga ka ke kelenye ka do dakle fe ni ka bo dakle fe abijira ka fo minya aweka do affaire Basirigi Touré autorité de la communication na manya ka fo ko imbita bulo minga Shogel ni aweka do aunga nyama bo uka aweka do manga adamene na ni osira indi o kuma bido ni ko bi Shogel ni aweka do presse ni nywanje kerengere ni ala maison de la presse nyama ba ndo aweka do ka fo da wuledo sungola December ka yeba yalse ka se ko yi aweka do ka se ka no ya fatiri fle minyi aweka do indicateur de renouveau DT ale ka fasiri do mari mega nyama fasiri anyana kosobe ame kanumbane de mabaka bela jilen ko fu ko sabege moy wati asibe ko sira fo ga foko asir a jamana ngono ma te sama la kibo te kuima te poni anga sama poni no ye champion te kuima ne kuima di wa baba da mabele sira ale ni Khalifa Junior wa iba soro sambu beka tasuma nyini fambe fe sam abeka tasuma nyini fambe fe ko fa ka premier jiri nganya ba samuna samunga premier be ko ita hende esgay te hoima yeski akai kani bolo do ver kono ay fe do balaw benefundi o yero ari nanai le fe kwa ka usa mamad so ko sebe abana te kuiba kani bolo do hono de ikon dillo fe kanoke te kuiba bana abana peu ne te kuiba mi ko jonna so mayna nte flana di ni flana e ko jugodi ay ko ni ne sabana de premier sabana ngwa e ba e bisika ko sambu ko telni mabli mi na jo wati mi 8h o ba so premier mona anya mi okera ay okera ka soro ka dore mi bido kuma so ko tukuni bido re fana mi okera ti ambi jigi ambi dombe klela mana sigi dobe bi te ko ma ko ni ati ma kelew ale kay ni abada don bi soro ayi akai sa jama ka cham ifana ko nyama wati siraw go so ante doni mi akero akai tansa akero akai wala jama ka cham ndo jama de ka cham sama kulukulu be bi kuna dunde joro wi sonige te koyma afo Jibril nyana ko ne ku ka Touré
wallahi baba c'est di bonté wallahi ita bita baba France ay abata ikate ko ma bita wallahi baba bien awo te ko ma ita mbia sikatala Bismillah. Ante ta de gausu ni manga temi ka ban. Ta hal ne yersira. Nga tema banvolo. Akai ta sa. Akai ma. Akai. Ko kuma bana. Osobe. Ala ka ni so ababe. Ami. Ndo. Ne. Abe ka do ka fo aha. Akojmende. Mohamed Abedi Konte awa kada ay fulla sama a jaranye o kuma na ni wati na meka no bande ba befo ala me jere je kulu bela jilin fo wati na ni jo ako awa kado ka fuli lase minyi adama tugulama abana me kosobe ka ira bela jilina ka fo kuma so yusufu de kumbe ka koloshi awo ko ne ko kashi suko ne ko kumbe gausu keta bulu garçon de fer o kuma ni maminu kumbe ka laje whatsapp sanfe ay fungo whatsapp sanfe fe zeno sanfe amba ufuka wali mando minu kumbe radio application ere sanfé no télécharger la Play Store kan anga fuli bawye minu kumbe anga TikTok sanfé no be Nura FM Bamako TikTok ko fo amba fana fo minu kumbe Gausu Keta fana ka TikTok sanfé te Gausu Keta ya Gausu Keta ni o sebendro ba ka TikTok yi fana amba befo minu kumbe page Facebook sanfé Burama Traoré Jobere mo kamera modi ani mbe ya le ka jamai sabu ale de wasadu mbe ni mbela abi panga ta fandofa abi panga ta fandofa ni chesiri ni manunu no magobe mala petitri abian mabura anga fulibi ni chesiri Bakar Traoré bete e kumbia ne era mamuna today gafu jaman ka madu maiga okuma ni ala sonama ntenendu abinyo asora gafe keneka me shini sibri ni ala ka je minye awaika do kuna funike mi na betungarange keneka ni ala sona abinyo asora ka befo ka be wali mando Fefe ya name anga fuli ba be. Fuli jadu. Haketo beninka. Sal ala Muhammad. Salima ala Muhammad aka be sha.